bon ko ni mɔgɔ min bɛ saloli kɛ sisɔti kan n'i tɛ taamara su ni tile dir'i ma heure 24 n'i bɛ taamala heure 72 dir'i ma maana tile 3 an'a su bon e ye saliji ta sisan i ye saloli kɛ kofiw kan dati banna saloli dati tile 2 in bɛ ta su ni tile n'i tɛ taamala a bɛ ta yɔrɔ juma saloli fɔlɔ a tɛ ta sisɔti ninnu dɔɔnin na dɛ saliji tiɲɛna i sagera saliji ka saloli fɔlɔ kɛ yɔrɔ min dati ba ta o yɔrɔ de la wala ni su ni tile dafara o la ou bien ni ewa tile 3 dafara o la e ye saloli kɛ e ye saliji ta ka saloli min kɛ saliji ma tiɲɛ mais saloli dati banna yala i ka saliji bɛ tiɲɛ ni saloli dati banni ba ou bien saliji ba nɔ la n'i bɛ fɛ ka sage ka saliji ta de i tɛ se ka saloli wɛrɛ kɛ kuma fɔla bɛ nin de la dɔnnikɛbaw bolo kuma sahale ni saloli dati banna i ka saliji bila a ma tiɲɛ saliji tɛ tiɲɛ o saliji i bɛ se ka sali wɛrɛ sali masala ewa futuru e ye ewa saliji ta i ka sisɔtiw i ye saloli k'u kan futuri tɛmɛnen kɔfɛ ni miniti 30 ye dɔrɔn e ye saloli dati mina yɔrɔ min futuri tɛmɛnen kɔfɛ ni miniti 30 ye saloli dati banna mais e ye saliji min kɛ futuri in kama ka saloli k'o saliji bɛ e la mais futuri tɛmɛnen ni 30 minutes ye saloli dati banna safo ni safo sera futuri ka saliji in b'i la yari i bɛ se ka safo sali n'a ye wa ou bien saloli dati banna saliji tiɲɛna dɛ kuma sahale saliji bɛ saloli dati de banna saliji bɛ i bɛ se ka safo sali ni o ye mais n'i bɛ ka ni saliji tiɲɛna de sa saloli wɛrɛ de tɛ se ka kɛ i bɛ kufiw bɔ